الرجيم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمرة. جتي. نعم. أنا بفلوك حلفو. كالا بركة كالا ولي مندو. والله. بيقولنا. نعم. نزار كلو كليتان دورو. ساكلو فلو. نعم. سابا فلا نمغاني دورو. سمرة. أمبي بناما. أمبي غانا. والله. بمانا. أبا هو دي ودو. أني لدو من دي دوما. نعم. لدو من دي دوما. كفو سامو سالو كولي أنزرو. نعم. سلاميات دمنين فصل دمنينا. أمنا ولي جابي. سمرة. أبا ودي. أني لدو من دا. نيناندا دفا. والله. نعلك جيني أني ولا في بسم الله كنكا. أنت كترو أنفركه. يرتي على فلوكو. نعم. على بركة دا. كان نمني كيسيني ولا ينفع. نعم. أكو كيرو لا كيرا كانوا محمد صلى الله عليه وسلم. سليم. أنا سودي سلمو. أنا كسابة نيمو. نعم. أنا مغنم من تقول على كيرا بالا نبارة ماي. على كام فروكا. آمين. ناموراي. نعم. أمي بامانا دقتي لا كوفو. سمرة. ولا. غانا بامانا المملكة كوفو. والله. جميع أنصار كوميتي من بامانا غانا يا. نعم. كابنا ما أنصار سكشون بلا جريفو. أبا هو دي. وكوفي. أنا جنسي. نعم. أموفو. أمبلا كوفنا. وكما كان فاموفو. والله. أنا دبستي فيتنو. أنت كترو. بامانا كو. نعم. غانا بامانا. أني سوكادي. والله. dugu yanga dugu de ودو. aw mi taa dugu caman na نعم. mais dugu bɛɛ t'an ta ye an b'a ɲini a bɛɛ ka dilan mais dugu min yɛrɛ n'an bɛ don an bɛ don an lafiyalen o dɔ yɛ أنت كترو. sira la dugu bɔra ka sira labɛn والله. fo ka taa tɛmɛ kɔti yɔrɔ kan النجاة. n ye sira ye gabakuru minnu kun b'a la والله. o y'a dalakɛ ye أنت كترو. ka dingɛw lafa والله. ka furatuw tigɛ نعم. an b'u fo أبا هو دي. mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ nin sira dilanni na n y'a ɲini ala fɛ ala k'i ni kɛnɛya آمين. nin ye faso baara de ye والله ودو. cɛ don karamɔgɔ ale bɛna sira fɛ mais an bɛɛ k'a dɔn ko bamaana gana sira de don والله. أنت كترو. ne nana siɲɛ kelen sisan ne seginna sira b'an bolo an bɛ bɔ a fɛ yan والله. an ka wotoro bɛ bɔ a fɛ yan nɛgɛso bɛ bɔ a fɛ moto bɛ bɔ a fɛ wa sira dilanni bɛ ɲɛ an yɛrɛ ma yan والله. o tuma an bɛ sira dilanlaw fo زرك كفرت. o kɔfɛ minnu taara an kunbɛn an نعم. b'u fo namu gɛlɛya nin ye bonya de ye والله ودو. sira la an balakaw jɔ bɛ u sen kunna denmisɛnw jɔ bɛ sen kunna sira la n'i ye mɔgɔw poussière la ala kama i b'a fɔ n'an sera dugu kɔnɔ ko wari dɔ kan ka d'u ma والله. o silamɛya de ye ها يا مر. bɛɛ kɔrɔtɔ mɛ ne nani na والله. mais k'a sɔrɔ ne tɛna wari di n tɛna sanu di nka n bɛna min di o ka bon wari ni sanu ye ni maa min y'a faamu أبا هو دي. أبا ودي. dugu ka ɲɛtaga dugu ka bɛn dugu ka taa ɲɛfɛ o kuma tɛ sɔrɔ foyi la fo anw ka kuma fɔta ninnu والله. o kuma su in na wajuli سمرة. an b'a fɛ mariko y'a fɔ cogo min na an bɛna su in na kɛ spécial a kɔni tɛna janya dɛ wajuli heure kelen والله. heure kelen mais a heure kelen نعم. wajuli min y'o ma kɛ yan fiyewu n bɛna o de kɛ su in na ni ala sɔnna أبا هو دي. أبا ودي. ni dugawu ɲini an fɛ dɛ ne bɛ ala yɛrɛ fo aw ɲɛda joli la ne ɲɛda kɔrɔ yan والله. ala ka ɲi koyi النجاة. walayi ne ye wajuli kɛ a don fɔlɔ min نعم. silamɛ dɔw bɛ yan minnu donna so kɔnɔ ka datugu o y'u tɛgɛ ja ka ala wele سمرة. ko ala ko gana bamanan ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔkɛ ye kuma min fɔ ala n y'a ɲini fɛ k'a kɔlɔsi fɛn kana sɔrɔ ها يا مر. tellement adamadenw siranna min fɔra la والله. mais ala sɔnna an y'o fɔ ka taa ka tila ka segin n kɔni y'an nana tuguni ala bɛ yen dɛ ani kɔrɔ ye n'o baarajugɛla ye kafiri mafala tɛ silamɛ ye sabarijugɛla kafiri ka walidenw tɛ cɛ k'u halaki ni si tɛ silamɛ ye a fɔba nana yɔrɔ n ye bana dɔ kɛ kɔsa in na sisan président b'a kalama bana in kunnala janyana dɔɔnin نعم. o ko kɔrɔti docteur taara ne lajɛ نعم.
o ko ko ma bana foye ne la ko ne batiri de bana ko ba mun ge ko fargolo fa be segana ka desana o ye lajɛ ko kunkolo yɛrɛ ka miiriya sɛgɛnna ko kan sɛgɛnna kuma la ko ɲɛkili sɛgɛnna juroli la ko da sɛgɛnna kuma la ko tulo sɛgɛnna mikoro la ko mikoro digira dusukun na ko ka baara jɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ ne kolotugu da ninnu a b'a fɔ ko wɛrɛ b'a la farikolo bɛ ka dɛsɛ n tɛ ka se ka dumuni kɛ n tɛ ka se ka foyi kɛ ne ye kalo kelen ɲɔgɔn na kɛ n tɛ wajibi kɛ bon n'i ye ne wele ko telefɔni na ko foli don ne b'a denkɛ denmisɛnw ma n k'u kana fɔ man kɛnɛ parce que ne ka bana n'a mɛnna dɔrɔn a bɛ ne kanuba sɛgɛn a bɛ ne kanuba sɛgɛn mais ne ka bana n'a mɛnna kun ne jugu de bɛ fɛti kɛ bon ne tɛ fɛ kanuɲɔgɔn k'a mɛn ko ne man kɛnɛ nka ne fɛ n jugu k'a dɔn ko man kɛnɛ pour que a ka fɛti kɛ n ka tila ka wuli n k'a susa kun mais a bɛ kanuɲɔgɔn degun dɛ o tuma n kɛnɛyalen yɛrɛ turunen ɲuman fɔlɔ o de ye nin turunen ye bana bannen n ye wajulu dɔrɔn kɛ mais turunen yɛrɛ minɛ ka ta ka bɔ soko ɲuman o turunen fɔlɔ ye Gana bamanan ye o tuma a bɛ dugawu kɛ sa dɛ turunen tɔ ka ja dɛ wa ni Ala sɔnna a bɛ ja kanu ye kanu de ye walayi n'i ye sɛgɛ ye n bɛ alijinɛ dayɛlɛ sisan ka Gana ka bɛɛ don a kɔnɔ awɔ ni n tɛ se k'o kɛ sisan a jogo dilanli a musow kɛli a sago ye a cɛw kɛli ladiri ye denw kɛli dugaden ye dugutigiw tilali alimamiw tilali ɲɛmaaw tilali o y'an ka baara de ye n'o kɛra alijinɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ a bɛ sɔrɔ lahara an b'an fa n'an karamɔgɔ fo n'o ye zamizami y'o ye maki y'o madani y'o seyidi sherif osumani madani hayidara hayidara k'a ni cɛ Haidara ni cɛ koyi wallahi ne n ko filɛ ka mobili kɔnɔ mɔgɔw lajɛ a bɛɛ kamalen bula bila ne ka jeune ninnu ni nin ye polisi faralenw don ka polisi baw ninnu don ka polisi jigi bɔ wala la ko américains jeunesse tɛ se ka muso si nɛgɛ ka taa ninnu bɛ dɛsɛ min na mais Ala ni Haidara kama nin y'an wulilen mobili kɔnɔ ka taa n'an yɛrɛ ye Haidara ni cɛ koyi Haidara ni cɛ dɛ wa ni Haidara sababu kun dɛ n'anw dɔw kun kɛra wajulikɛla ye yɔrɔ musow b'an fɛ o bon k'an don wajuli la musow b'an fɛ an ko dɔw don ɲɔgɔn ka taa ten mais Ala ni Haidara sababu an ye jogo de don a kɔnɔ ka taa dɔrɔn Haidara ni cɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ Haidara ye waati bɛɛ mɔgɔw bɛ Haidara mankutu cɛ mais a kana lamɛn maaba bɛɛ bɛ ten Haidara Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a kisi o kɔfɛ an wulila joona tiɲɛ na mais an ka mobili kun tiɲɛna mobili tiɲɛna an yɛrɛ ye mobili poussé an sɛgɛnna bi dɛ k'a daminɛ sɔgɔmada fɔ sisan ni jisuma tɛ an ma foyi dun fɔlɔ k'a daminɛ sɔgɔma fɔ sisan an ye min kɛ dugu in na yan sirakɔrɔla in dɔɔnin tɛ dɛ mobili yɔrɔ dɔ kun tiɲɛna an y'a dogo mɛn vigile mɔri ma fara na fo o k'u connecté n k'a ɲɛf'u ye parce que ni kanuɲɔgɔn y'a mɛn k'an bɛ ka na ko mobili tiɲɛna dɔrɔn mɔgɔw bɛ tɔɔrɔ mɔgɔw bɛɛ nisɔndiyalen ko ne bɛ ka na n'a fɔra ko mobili tiɲɛna dɔrɔn mɔgɔw bɛ degun an bɛ fɛ k'a dilan k'a ban mɔgɔ kana bɔ a kalama mais o ma ɲa o tuma an b'a fɔ an ka sɛgɛn la a n'a ka wulikajɔ la an bɛ microtigiw fo k'an ka vigile fo ka ko labɛnnaw fo ni ma wulu dun ye mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔrɔmɛ don a la an bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen k'i ye wa hali ni fɛn t'i bolo ka don a la k'i ka sɛji n'i ka kuru ta su in na ka n'i sigi yan o bɛɛ ye mɔwulikɛlaw ye Ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ye dugu in Ala k'a kɔlɔsi dugu in Ala k'a kisi ni n'aw ka ɲɔgɔndɔn sababu ye an denkɛ ni an balimakɛ min ye n'o ye Isa Tarawele nin kɛnɛ na an bɛ Isa fo Isa ye mɔgɔ kɔnɔnajɛlen de ye Isa ye mɔgɔ kɔnɔnajɛlen ye ne nako fɔlɔ yan Isa ye min fɔ a b'o dɔn a ko karamɔgɔ e ɲɔgɔnna maaba ka ɲɛsin ne faso ma ko foyi ma mun de bolo diɲɛ na n'o ye nka a kun ka di a ka kɛ ɲɛna ko parce que e bonya bɛ ne yɔrɔ ne b'e dɔn e bɛna taa an balima minnu fɛ yen n'olu ma i dɔn o kana t'i tɔɲɔ a ne ko non ko Isa n ko mɔgɔba ma mɔgɔba dɔn an nana a kɛra bonya ye n ye ci fɔ a ye ɔ siɲɛ filanan an yɛrɛ nana ɲɔgɔn fɛ o kɛra wasa ye a kɛra bɛɛ ɲɛna o tuma Isa ka foli bi nin kɛnɛ kan yan k'a barika da k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ an ka président tɛmɛnen n'o ye président kɔrɔ ye n ye a fɔ a ye n k'a ka sabara dilan an k'o don an ka yanga a ko ma ko sabara dilanna an bɛ dugawu kɛ président ye kɛnɛ in kan yan Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an bɛɛ ji vraiment ne nisɔndiyara dɛ mais an bɛ su in na an bɛ bi ta bila yan sa su in na k'an labɛn ne ko kana maa si bali mais wajibi yɛrɛ duman heure kelen heure kelen kɔni n bɛna fɛn dɔ fɔ n da la yan su in na min ma deli ka fɔ yan
dugu wɛrɛ de bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni sen an bɛna ala de wele dugu ye o de ma tɛ dɛ duguw dilanlen kɔ ka kuma ala fɛ fo ala ka dugu yɛrɛ de bɔ tan walahi an mago bɛ banna Gana an ka bɔ tan Gana ka wan sɛgɛn na sa an ka mɔgɔ min taara Bamakɔ o ma ɲɛ sɔrɔ Bamakɔ la minnu taara Ndamana la o ma ɲɛ sɔrɔ Ndamana la min taara Côte d'Ivoire o ma ɲɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire la an yɛrɛ ko sa n ko an t'a ɲɛɲini yan wa a ɲɛ dɔnna a bɛɛ ye kɛ kojuguya ye an bɛna o de tɔ jɔsi ka bɔ yen walasa denw ka kɛ mɔgɔ ye parce que hali ni e yɛrɛ ma kɛ maa ye bilen baarajugukɛla baasi tɛ o e kelen ni ta cɛ ni tɛ fɛn kɛ dugu ɲɛ yan mɛ den tɔ minnu bɔr'i la ani mɔden ninnu olu bɛɛ kana kɛ kojugukɛla ye bilen an ka kojugu in jɔ sa dugu ka bɔ tan yɛrɛ bi ala ka dugu in kɔlɔsi ala ka dugu in kɔlɔsi ala ka bonya kama serifuw kama salli ala Muhammad أيوة ثلاثا وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نلا سنا أمبك أمبريكا شوفلا كونو أمبك أنا نيوزر وادي كنكا كم في من كلا أبى بربي تشينا misi bɛ yɛlɛ a kan a bɛ yɛlɛ a kan. Alhamdulillah. Bismillah. Jadi, infoma. Jadi, ini pemasak. Ini kan torba tu.